Ayiwa an badenw, a Seki Badara Ali Sangare a ka nin wajuli belebele in kɔfɛ, an ka lakalita ɲinina minnu tun bɛ kɛnɛ kan, u gɛrɛla la ka ɲininkaliw sɛmɛ a la. Fɛn min ye an karamɔgɔ belebele a Seki Badara Ali Sangare, a ye jaabi minnu di o kɛnɛ kan, an ka jɛ ka ɲamada olu fɛ. L'année 2021, an ɲɛ bɛ an ka karamɔgɔ Sɛki Ali Badara Sangare, a bɛ Banikɔ dugu la min bɛ wele Ɲanadugu Sirakɔrɔ, o balo bugudaw la. Ɲininkali damadɔ b'an bolo ka kɛ karamɔgɔ Ali Badara Sangare la. Yanni an ka ɲininkali ninnu dɛngɛ la, an bɛ gɛrɛ karamɔgɔ la ka foli bila a la. Karamɔgɔ, salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatulahi wa barakatuh. An bɛ fɔlɔ, an bɛ Ala fo ka Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn. O kɔfɛ, an bɛ sɔli Ala ka kira kan, n'o ye Muhamadu ye, sallallahu taala wa sallam, a n'a sokɛ sanumaw, a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu tugura Ala kira la ni baara ɲuman kɛli, an bɛ sɔli u kan. N'an bɔra, an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Ɲanadugu Sirakɔrɔ dugutigiw, alimamiw ani diinɛtigiw, ka fara an jatigilakaw kan, Balobugu bɛɛ lajɛlen, an bɛ bɛɛ fo. Buguda o buguda nana wele jaabi, ani Banikɔ dugu o dugu nana wele jaabi, an bɛ bɛɛ fo. Arajosow fana k'u fo, ani internet direct k'u fo, ka journaliste fo, ka tila ka kalanden bɛɛ lajɛlen fo. Aw sago sago. Sago tigi ye Ala ye. Karamɔgɔ, ɲininkali fɔlɔ min bɛ an bolo ka tɛnku la, an b'a fɛ ka dɔn bi su in ye mun su ye? Alhamdulillah, Ala folen kɔ ka Ala koɲuman dɔn, su in ye suba ye. Nin ye arajaba kalo tile 27 su ye, min tɔgɔ ye sanayɛlɛ. Alakiraba de bɔra dugu ma su in na ka yɛlɛ sanfɛ, wa Ala y'a bonya ni bonyabaw ye. O bonyaba dɔ ye seli ye, o bonyaba dɔ ye a tɔgɔ ye de tahiya ye. O bɛɛ nana di an ma ni kira ka sɔrɔtama ye. Tuma ni sanayɛlɛ su ye, bonyaw b'a kɔnɔ, karamaw b'a kɔnɔ, fayidaw b'a kɔnɔ. Ala sago sago. Sago tigi ye Ala ye. Karamɔgɔ, an b'a fɛ ka dɔn, yala dalilu bɛ sanayɛlɛ la wa? Dalilu caman bɛ sanayɛlɛ la. Sanayɛlɛ dalilu fɔlɔ yɛrɛ ye min ye, mɔgɔ ka mɔgɔba n'i dalen don a la, n'a ye fɛn o fɛn fɔ k'a y'o kɛ, i kan ka da o la. An ka dalilu fɔlɔ yɛrɛ ye kira ye. Dalilu filanan ye min ye, minnu ye Ala kira kɔrɔbɔ, sallallahu alaihi wasallam, k'a fɔ a ma taa fiyewu, ko n'a taara ko u bɛna a ɲininka ka bɔ Makan ka taa Jerusalem, k'olu kɔni de ka bɔ olu ko ɲɛdɔn dɛ, mais ka bɔ Makan ka taa Jerusalem, k'o sira la jagokɛlaw bɛ yan minnu bɛ sira dɔn, taamadenw bɛ yan minnu bɛ sira dɔn, an bɛ ɲininka yala e ye mun ni mun ye sira la i taatɔ. Alakiraba y'o bɛɛ lakali. Fɛn o fɛn bɛ sira la n'a y'o ye, a y'o fɔ, k'a fɔ yirisunni dɔ bɛ yɔrɔ in na tan, sira jigin bɛ tan, ayiwa yirisun kɛ bɛ ka sira minɛ tan, awa sira bɛ tan, kɔtija bɛ tan, kabakuru bɛ tan, fɔ taamadenw ko ko tiɲɛ don, Muhamadu taara. Bon, ka bɔ Makan ka taa Jerusalem, o kɔni ye taamaden ye, an ka taa don jango ka taa sanfɛ, mais olu tɛ sanfɛla dɔn, mais dugumala yɛrɛ, olu dan d'u yɛrɛ la fɔlɔ. O tuma o ye dalilu la. O kɔfɛ, sura kelen kelen bɛ kuranɛ kɔnɔ min tɔgɔ ye ko sanayɛlɛ sura. Ala yɛrɛ ko o yɔrɔ la ko saniya bɛ masa ye, masa min sura taamana n'a ka jɔnkɛ ye min tɔgɔ ye Muhamadu, ka bɔ a ka misiriba la ka na Beyitili Mɔgɔdasi la Jerusalem, ka sɔrɔ ka yɛlɛ n'a ye ka taa kabako yira Ala kira la. O tuma dalilu ye olu ye. O kɔfɛ fana, danaya bɛ kitabu minnu kan kuranɛ kɔfɛ, o kitabu dɔ ye Bukari ye. Bukari y'a lakali, Muslimu y'a lakali, sahaba caman y'a lakali. Mais ni maa min ko k'i bi a nangari, an bɛ sin k'a yira dɔrɔn i tɛ Ala kira fɛ, sallallahu alaihi wasallam. Faamu sɔrɔla o la. Karamɔgɔ, dalilu sɔrɔlen sanayɛlɛ la, an b'a fɛ ka dɔn sanayɛlɛ yɛrɛ kun ye mun ye? Bon, sanayɛlɛ kun, ne tɛ dɛ, karamɔgɔ ma da diɲɛ na min bɛ se k'o kun fɔ. O tɛ kuranɛ kɔnɔ, o tɛ hadisa kɔnɔ, mais Ala kɔni ye min fɔ, n'an bɛ se k'o faamu, o ye Ala ko min yɛlɛnnen ka taa n ka kabako yira. Sanayɛlɛ kun tɛ se ka dɔn maa fɛ. Ni min ko k'a y'a kun dɔn, a ye nkalon tigɛ. N'i ye jamaba sigilen ye sisan, ni ne ko n ko cɛ n'an ka ɲɔgɔn ye dɛ, o kɔrɔ jumɛn? K'an bɛna fɛn dɔ fɔ mɔgɔw tɛna bɔ min kalama. Bon, an ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ la, ni ne ye telefɔni kelen d'i ma ani fugula dɔ, n'i nana i b'o yira mɔgɔ la ko ni n ka cɛ kun taara ɲɔgɔn ye, a ye telefɔni di, a ka fugula di, a y'o bonya ye, a banna. Mais e wele ko kun ye mun ye? Ni e y'o fɔ mɔgɔw ye, e wele kun ye mun ye? N i to duguma yan k'a fɔ siɲɛ. O tuma Ala ye kira wele kun min na, ni Ala ni kira tɛ, danfɛn t'o dɔn, o tɛ sɛbɛnni yɛrɛ la. Mais a welelen kɔfɛ, Ala y'a bonya ni min ye, a y'o yira a la. Wa a weleli la, Ala bɛ se ka min fɔ an ye pour hakili bɛɛ k'o faamu, o de ye ko ka kabako yira Muhamadu la, k'a yira ko ko bɛɛ tɛ yan, ko tɔ bɛ sanfɛ. O la a ko k'a ye jahanama ye sanfɛ ye, a ye alijinɛ ye sanfɛ ye, a ye jahanama kɔnɔ musow ye k'a cɛw ye, u don cogo k'o dɔn ni sanfɛ yɛlɛ t'a t'u la. Bon, a y'o de kun kɔrɔ an ye kuranɛ na. Mais a yɛlɛli yɛrɛ gundo n'a kun yɛrɛ ye min ye, kira taa kun ye min ye, a ma taa seli minɛ na, a ma taa tahiya minɛ na, o bɛɛ tun bɛ se ka d'a ma duguma Jibirila fɛ. Mais a taa kun, o b'a ni Ala cɛ. Ala sago sago. Sago tigɛ Ala ye, faamu sɔrɔ nin na. Karamɔgɔ, wele kan laban. Wele kan laban ye min ye, ka bɛɛ fo, ka bɛɛ ko ɲuman dɔn. Ɲananugu Sirakɔrɔ Balo lakaw de y'u bolo don an kɔrɔ k'a fɔ u b'an ma an ka donba dɔ d'u ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya sanayɛlɛ. U bɛ fɛ san o san an ka n'a kɛ u fɛ yan. An fana ye layidu ta u ye n k'an b'a kɛ. Maaba de bɛ maaba dɔn, kalanbaaw bɛ ɲɔgɔn faamu, mais ni sɛtanɛ nana don, a bɛ ɲɔgɔn ɲini ka dɛsɛ. O tuma Balobugu, u y'an kanu, u y'u bolo maanabɔ an nɔfɛ ni sanayɛlɛ ye nɔfɛ ko ye. An fana ye layidu d'u ma k'an b'a kɛ. An y'o layidu min di, o nɔfɛ tugu don k'a ɲini an bɛɛ fɛ, ni wele dara san o san, waati o waati, k'a fɔ an ka ɲɔgɔn yɔrɔ yan, an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan, an ka n'a kɛ. Bon, an kana kɛ ko Balolakaw kungo don dɛ, nin ye Ɲananugu Sirakɔrɔ kungo de ye. An kana kɛ ko Ɲananugu Sirakɔrɔ dɛ, nin ye Banumaw kungo de ye, wa nin ye silamɛ ɲuman bɛɛ kungo de ye. O tuma an bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ a la. N tɛ Adama fɛ t'a la, n tɛ Yaya fɛ t'a la, an k'o bɛɛ to yen, an ka ɲɔgɔn minɛ an ka dugu la. K'a ɲini bɛɛ fɛ, san o san ni wele bilara k'a fɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Wa n'a fɔra a bɛ kɛ dugu o dugu la, wajuli, an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Banikɔkaw, ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ barika da, ka bɛɛ waleɲuman dɔn. An faw bi yan, an'an baw bi yan, an jɛɲɔgɔnw bi yan, an ka kalandenw fana bi yan, u y'an bonya. Ka bɛɛ lajɛlen don kiramandonya na, k'a ɲini Ala fɛ, si jan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman ni lafiya, Ala k'o d'an ma. K'a ɲini Ala fɛ, an bɛ dugu min na, Ala ka dugu in banba, Ala ka dugu in jidi. An ka dɔnnibaa minnu ye, Ala ka dɔnniw jidi an bɛɛ la, Ala kana kɛ nafigi. O tuma kuma laban ye min ye k'o fɔ bɛɛ ye, o de ye ɲɔgɔn minɛ ye tɛgɛ, an ka ɲɔgɔn sen bila pewu, parce que fo ka dɔ de k'e to ne sen ma, e de tɛ taa bilen, ne tɛ taa. Bon, n'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ, an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. An datɔ, n'an nana se yiri dɔ ma, an fila tɛ se ka bɔ woni min fɛ, min tɛgɛ bila, an bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ yiri kɔfɛ, an bɛ taa. Mais n'an ye ɲɔgɔn sen de minɛ dɛ, o de ye taali bannen ye. Banikɔ ko hali ni diinɛ ko ma ɲɛ, an ka ɲɔgɔn minɛ mɔgɔya la, k'an bɛɛ ye baali maa den. N'o kɛra, ni diinɛ nana, an bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Hali ni diinɛ ma na o la, an bɛ balo hɛrɛ la. O tuma n ka welekalaba ye bɛn ni kelen, an ka yafa ɲɔgɔn ma. Ni su ye suba ye, musow ka yafa ɲini cɛw fɛ, cɛw fana ka yafa u ma. An ka jɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka jɛ ka Ala wele. Bɛɛ kan ka dugawu kɛ i ka denbaya ye bi, bɛɛ kan ka Ala wele i ka denbaya ye bi, bɛɛ kan ka ɲumanya kɛ i ka su ɲuman tɔgɔ la bi. O bɛɛ ye sarakati dɔ ye. Mais n'an ye a kɛ sunɔgɔ ye ten, an kɛ tiɲɛni ye. N'an bɔra yen, an ka taa Ala wele, bɛɛ ka taa seliji ta ka Ala sago wele. O ye n ka welekan laban ye. Ayiwa, an badenw, an ye ɲininkali mun kɛ Sɛki Ali Badara Sangare la, jaabi mun sɔrɔla ka bɔ karamɔgɔ yɔrɔ la, hakili la faamu sɔrɔla o la. Nin bɛ dan sigi an ka baaraw la bi. Ne b'a fɔ a k'an bɛn ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɛnɛ kan. Asalamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuhu. Ayiwa, bɛɛ ka.